Femi gɛlɛya bɛ Burukinakanw kan bi kɛrɛkɛrɛla Bobo Dioulasso o ye siman sɔngɔ gɛlɛya ye an mɛnna ka min ye an ka jamana na. Aminata Kabore fɛ a kɛra daga ye bɛɛ lajɛlen dara bi. Fɔlɔ kɔni an kun bɛ suma sɔrɔ 60 suma gɛlɛnni o de ye 60 ye mais ɲina suma nana fo 120 na a nana fo 120 na sɔsɔ fana kun ye 150 a gɛlɛya ye 200 ye an sɔsɔ san ɲina fo 300 a ka gɛlɛyara ɲina fo ka dama tɛmɛ. Sumaila Kulubali ye sɛnɛkɛla ye ale fɛ nin sɔrɔla min na kɔfɛ sanji ninnu olu ye dannifɛnw caman tiɲɛ olu ka yɔrɔ la. Mais yani tiɲɛ yɛrɛ la an tɛna ɲɔgɔn nɛgɛ puisque yɔrɔw tɛ kelen yɔrɔ dɔ yɛrɛ ye yɔrɔ min kɛra lɛ bolo ye ɲina jiko gɛlɛyara an bolo ji cayara a ye tiɲɛni kɛ bon samiya ma ɲa ɲanama voilà ne yɛrɛ lɔn bi yɔrɔ min na ne ka foro ye lɛ bolo ye bon a ye fɛn dɔw tiɲɛ sanjiba dɔ tun nana ale yɛrɛ ye an ka malo fan kelen ta ka kaba fanaw tiɲɛ voilà. Jean Traoré sɛnɛkɛla ye siman feerela lo fana ale fɛ ɲina samiya kɔni ɲɛna kosɛbɛ nka min siman gɛlɛya ye o b'a yira ko dannifɛnw bɛ tigɛra a ma tigɛ ka ban fɔlɔ yanni wagati nɔgɔya bɛ don. Ka taa siman sɔngɔ jigi kora ale a kana siran parce que samiyɛ an bɛ samiyɛ ladon la simanw la an b'a ladonna kura ye donc nin waati in na sɔngɔ tɛ se ka jigin teliman na mais yanni ka taa se décembre kalo la a bɛna santi ko siman sɔngɔ jigira parce que sisan bɛɛ bɛ kaba kari la an bɛ ɲɔ tigɛ la voilà donc siman tɛ se ka jigin nɔgɔman na fo yanni dɔɔni. K'a to kɔngɔ kana don an ka jamana na gouvernement y'a yira k'a fɔ ko an ka simanfɛnw ka nin bɔ Mali ani Niger la a tɛ taa jamana wɛrɛ la tuguni o kɔrɔ ko anw ka siman tɛ bɔ Jean Traoré fɛ fo fɛɛrɛ ka sɔrɔ o la. A degema wɛrɛ ye min ye fana an b'a fɔ tuma bɛɛ n'o ko siman kana bɔ an bɛ jɔyɔrɔ ni dumuni ta taabolo ye mais o tɛ jɔyɔrɔ ni sɛnɛkɛlaw fana ka musakaw ye olu fana bɛ na ni degema ye parce que ni siman fana sɔngɔ jigira cogo dɔ la ele taara engrais san ka n'i ka foro labɛn i b'a dɔn i tɛna se ka i ka musakaw dafa parce que wari min bɛna sɔrɔ a tɛna se ka lɔ ni musakaw ye kuma tɛ ka fɔ i bɛ tɔnɔ sɔrɔ a la donc siman bɔbaliya tɛ baasi an n'u sɛnɛkɛlaw fɛ mais o ka se ka a feere cogo fana ladon ka ɲɛ an ni ɲɔgɔn cɛ yan yɔrɔ pour que an fana bɛ baara min kɛ an min sɛnɛkɛlaw ye an ka bɔ ka se ka sɔrɔ a la. An filɛ Tolo taama sira kan kilo 40 ni Bobo Dioulasso ale ni ɲɔgɔn cɛ. Sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmɔgɔba min Basiya ka daw ye ale bɛ kuma gouvernement fɛ sɛnɛkɛfɛnw sɔngɔko la yɛrɛ ko bɛɛ lajɛlen ka se ka to ka dumuni sɔrɔ k'a dumu ka gɛlɛya jugu bɔ an kan i n'a fɔ a bɛ jamanadenw kan kɔsa nin na cogoya min na. An ka dumu ka fa ka sɔrɔ ka siman sɔngɔ jigi ka jigi dɛsɛbagatɔw bɛɛ ka se ka sɔrɔ o ye gouvernement ta baara ye ni gouvernement ma politique wɛrɛ ta ka taa siman jagokɛla fan fɛ a bɛna kɛ an fɛ san o san o cogoya na e min ye jamana masa ye e b'a fɛ e ka jamanaden ka dumuni kɛ ka fa n'i ma sariya ɲɛnama sigi ka bila i ta jamana kɔnɔ o t'a laban tutu. Kwakwale yan ani Burkina fan bɛɛ la ɲɔw tigɛra ka ban nka min tiɲɛ ye kaba bɔrɔ bi a bɛ taara 5000 ani 200 la min se ti Burkinakanw bɛɛ ye ni tun ye Alidu Wederawogo kumakan ye ka bɔ Kwakwale ani Bobo Dioulasso VOA Banbara tɔgɔ la.